tɛnɛ juin kalo tile fɔlɔ san 2020 ni aw ka kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ayo bisimila. Wagati mina an ka jamana ale bi kɛnɛya ko gɛlɛya la kɛnɛya ko min yɛrɛ n'a bɛ jɔ ni coronavirus ale banakisɛ carilen an ka jamana kɔnɔna la an ka ba politikilaka dɔw fo ka taa se an ka diinɛ tigilama dɔw ma olu kɛlen don ka nisɔngoya taamaba belebele boloda juin kalo tile 5 nata in na nisɔngoya taama min yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ ko jamana ɲɛma ale ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sababuya kɛ ko a tɛ ka a ka baara kɛ a kɛcogoya la maa dɔw yɛrɛ ka fɔla sa ko yala ko maa minnu n'ulu ye nin taama belebele ni ka a boloda k'u y'u hakili to fɔlɔ coronavirus ale banakisɛ carili la an ka jamana kɔnɔna la fɔlɔ wa. An ka ba finitigilakaw olu ye banbagaci maa dɔw torin ka bɔ u ka daga kɔnɔna la nɛgɛ kaɲa 19 wagati a kɛra wagati min na sa o de ye mɛ kalo tile 31 san 2020 a kɛra Mondoro yɛrɛ ale bɛ Mopti mara la an ka ba finitigilakaw ka fɔla k'ulu ka maa si ma jogin ko wa ko maa fana ni ma to a la k'u ka minɛnw fana si ma tiɲɛ. Yelemani wasaden kɔrɔ ni ale ye Mamadu Awa Gasama ye Mamadu Awa Gasama ale minɛna juma tɛmɛnen a ɲinɛna kiri tigilamaw fɛ kiri tigilama min yɛrɛ ni ale bɛ sigida o wɔɔrɔnan na Mamadu Awa Gasama a nɔminɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ko a sen bɛ dugukolo ko dɔw yuruguyuruguli la nin dugukolo ko yuruguyurugu in kuma kun bi sen na a bɛ san caman bɔ nka ka Mamadu Awa Gasama k'a to wasabulon kɔnɔna la maa minnu ni olu ye damakasi sɛbɛn don u ko k'u tun tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ k'a sababuya kɛ ko a kun bɛ wasabulon ale maaw ka bolo kan. An ka jamana egiliziw olu dayɛlɛla kalo 2 datuguli kɔfɛla la kunun kari mɛ kalo tile 31 san 2020 u y'u ka aladeliw daminɛ u ka egiliziw kɔnɔnaw la egilizi minnu yɛrɛ n'a tun datugura kabini marisi kalo tile 21 san 2020 a datugura sa k'a sababuya kɛ coronavirus ale banakisɛ kana cari an ka jamana kɔnɔna la cogo min na nka u ka nin baara ninnu bɛɛ daminɛni k'u y'u hakili to u ka nula datuguliw la ani ka furancɛ don u ni ɲɔgɔn cɛla la kunun kari baara ninnu daminɛni a yirala k'a fɔ ko maaw ma caya egilizi kɔnɔnaw la fɔlɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la Madagascar ale jamana ɲɛma ni o ye arajolina ye arajolina a kumana a ka jabaraniw na a ko ale ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko coronavirus a bɛ maa 790 de la ko maa 6 olu ntanyana sibirido a y'a yira k'a fɔ k'a ka jamana bɛ to teliya la fo ka taga tile 15 bɔɲɔngo la ko wa k'a bɛna waleya wɛrɛw ta a ka jamana kɔnɔna la. Jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza ale furumuso bɛ u ka kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔsoba la dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ n'ale bɛ wele ko Akagan ale ye kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔsoba ye Kenya jamana kɔnɔna la maa caman yɛrɛ ka fɔla sa ko ni musoba in ko coronavirus ko bana de bɛ ale la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'o cɛ sa Ala ka hakili ɲuman di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma.